Araba janvier kalo tile 15 ba fila ani mugan limanaw ayaw bisimila an bɛna kibaruya minnu lase aw ma bi olu la bakurubaw la min bɛ tali kɛ an ka jamana cakɛda min n'o ye Haut Conseil des collectivités olu ye duwawu don kɛ sankura hukumu kɔnɔ an bɛna kuma ale kan bi don kibaru kɔnɔna la ni o tɛmɛna ka bɔ yen fana an ka jamana kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ maa caman bɛ yen olu kɔni bɛ motokɔrɔw san ka feere nka yira k'a fɔ degun dɔw b'a la sabula ani kasoladon manja kurutukurutumaw b'a ko kɔnɔ an ye ɲinini dɔw k'o kan an bɛna o fana lamɛn bi don kibaru kɔnɔ ka fara o kan an bɛ taa jamana kɔkanna la mun kibaruya gɛlɛnw bɛ bi min ye Awa Kulubali ale bɛna o salo ka zolen da o kan ka fara nin bɛɛ lajɛlen kan misɛnman dɔw bɛ bila ninnu cɛma bi ka aw kunnafoni ladiriya kɔnɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan sɔɔni an bɛna ninnu walawala aw ye. TV filɛbaw aw ni su aw minnu sigira ka nin waati ma kɔnɔ wasa k'an ka kunnafoniw lajɛ an b'aw fo k'aw tanu k'a jira la k'a fɔ aw ma fili aw tɛ jalaki aw bɛ fo aw ka timinandiya kosɔn a y'aw dan se kibaruya de bɛ fɛnsɛnna aw y'a tɔ tora aw k'aw bisimila kɛnɛ kan n y'a fɔ kibaruyaw kɔnɔ k'a fɔ san o san an ka jamana kɔnɔ ni sankura jɔra ka ban an ka jamana jɔsen bɛɛ la maaw bɛ kɛnɛw sigi ka duwawu don kɛ k'u ka haminaw maana ka bɛn ni sankura ye o hukumu kɔnɔna la an ka cakɛda min bɛ yen n'o ye Haut Conseil des collectivités cakɛda min yɛrɛ ɲɛsinen don ni jamana jɔsenba don an ka marabolo yɛrɛ kisaw ma ale yɛrɛ ɲɛmaw ye duwawu don kɛnɛ dɔ sigi bi min kɔnɔna la u ye foliw kɛ ka tila k'u ka laɲiniw ni maanali caman kɛ ka kɛ ni sankura hukumu ye a kɛnɛ kanna na a ma fɔ an ka kibaruya dilaw kɔ sabula min ye an bɛna taa daɲɔ Christine Abibatu Dara ka fara olu ka jatala Bakari Kɔnɛ olu tun b'a kɛnɛ kan u nana ni min ye an k'o lajɛ. Haut Conseil des collectivités baarakɛbaaw ka ɲɔgɔn dalajɛ mun kɛra nisɔndiya kɔnɔna na a tun bɛ tali kɛ ka sankura foliw ta ka ɲɛsin u ka ɲɛmaaba ma ani ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye u ka laɲini sabatilenw ka san tɛmɛlen na ani ka laɲini kurakuraw kɛ tuguni ɲinɛ san kɔnɔna na. N ka kuma kunfɔlɔ o ye an ye duwawu don kɛ parce que san min labannen filɛ nin jamana ye gɛlɛya min sɔrɔ Ala k'a nɛmɛ fura ka sɔrɔ o gɛlɛyaw la an ka kuma kunfɔlɔ kɛra o ye. O tɛmɛnen kɔfɛ san daminɛ fo ka taa se san laban ma an ye baara minnu boloda n seginna k'olu baaraw lada mɔgɔw hakili kan fɛn o fɛn sera ka kɛ an y'o bɛɛ ɲɛfɔ Ala barika la an tun ye baara fɛn o fɛn boloda a caman kɛra min kɔni kɛra o ka ca min ma kɛ ye. Ɲinan an ka laɲini ye min ye o ye fɔlɔ baara kɛnɛya o ka sabati o tɛmɛnen kɔfɛ an ye laɲini fɛn o fɛn kɛ san tɛmɛnen a tila bɛɛ fɛn o fɛn tun kan ka kɛ président y'a bɛɛ kɛ wa an nisɔndiyara o la kosɛbɛ min ye ɲinan san ye an ko ni tɔni minnu tora kɔfɛ ni n'olu sera ka kɛ o bɛ diya an ye an y'o jɛ ɲini a fɛ wa ko an y'a fana ko n'a ma dɛsɛ ni a musaka ma dɛsɛ a la ni Ala sɔnna an ye fɛn o fɛn ɲini a b'a bɛɛ kɛ an ye. A tilala tuguni ka dugawu don kɛ ka ɲɛsin u ka ɲɛmaa ma. Folikan min bɛ n bolo ka se ɲɛmɔgɔw ma halisa o ye Ala ka an bɛ kɛnɛya ka ɲinan san kunbɛn ka baara fanga d'an ma pour que an ye gɛlɛya minnu sɔrɔ ɲinan peut-être san wɛrɛ kana o gɛlɛyaw sɔrɔ yan. Lamɛnniw kɔfɛ u ka ɲɛmaa ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin a baarakɛɲɔgɔnw ma ani tuguni ka ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ ko u ma fosi gɛlɛma ta k'a sɛgɛrɛ san tɛmɛlen na. Alhamdulillah n y'o de fɔ n ka kuma na ne ka personnel n kunna wololen don bi foli la parce que u y'a ɲini a fɔ ko baara kɛra ka ɲɛ ayiwa n y'o gasi sigi baara la n ka tɔɔrɔya ma s'u ma mais n'i y'a sɔrɔ olu ka tɔɔrɔya sera ne ma ko n ka yafa u ma ne yɛrɛ y'a fɔ fɛn yɛrɛ ma kɛ o ma kojugu kɛ n na kojugu kɛ n na donc o de kunna wolo ni o nisɔndiya bɛ n yɛrɛ la personnel k'a fɔ ne ma fɛn k'olu la ka yafama ɲini ne fɛ o yafama kɛlen kɔrɔ don parce que fɛn yɛrɛ ma kɛ mais a mana kɛ cogo cogo ne y'a sɔrɔ ne yɛrɛ fana ni donn'o gasi la parce que adamaden a bɛ se ka don ɲɔgɔn gasi la hali foli kɛcogo la e ma ne fɔ cogo y'a bolo wa bi bon a ma dabɔ a kama yɛrɛ mais ko ne y'a sɔrɔ dɔ kɛra o kelen na ou bien baara sira fɛ ne fana ye yafama ɲini u fɛ an ka duwawu ta kɛ ɲɔgɔn ye san kɔrɔlen min tɛmɛna o kɛra gɛlɛya minnu kɔnɔ
ka dɔ fɔ o la ka ala deli ala k'olu o gɛlɛyaw yɔrɔ jɛɲa na san kura min bɛ nana ka duwabu ta ɲɔgɔn ye hɛrɛ ni baden la jamana yɛrɛ ye an yɛrɛ ani jamana yɛrɛ ye. An bɛ dugawu don kɛ ala ka ɲinɛ san kun cɛ basigi ani lafiya kɔnɔna la. N'o tɛmɛna ka bɔ yen an ka jamana kɔnɔna la maaw ka sɔrɔ tɛ kelen ye a yira k'a fɔ dɔw kɔni bɛ yen olu bɛ se ka bolimafɛn kura san ka bɔ a kɛsu kɔnɔ walima a mana kɔnɔ nka ka kɛ ni sɔrɔ cogo ye bamananw b'a fɔ ko ni maa bolo tɛ kunkolo sɔrɔ i b'a da i kan na dɔw fana bɛ moto kɔrɔw yɛrɛ san ka u ka ciw ɲɛnabɔ n'o ye a bɛ maa caman dɛmɛ nka a yira k'a fɔ a gɛlɛyantan tɛ sabula a bɛ kɛ sababu ye dɔw yɛrɛ bɛ moto kɔrɔw soɲɛ ka taa feere u ma dɔw yɛrɛ fana bɛ a tiɲɛniw ni ka dɔw pɛntiri kura ye ka taa n'a ye o bɛɛ lajɛlen y'a ta gɛlɛyaw ye nka gɛlɛyaba jumɛn wɛrɛ b'a la dɛnɛni mana min fɔ Bamanɲinko la a dɔnbaga lajɛ k'a fɔ Awa Kulibali ale n'a ka jatala ye munumunu salo dɔw kɛ n'o ye Bayo Jɛnɛpo ye min sɔrɔl'o ko kan an ka ɲɛma d'ale fana ma. An bɛ don min na i n'a fɔ bi an ka faba kɔnɔ yan moto d'occasion carilen bɛ fan bɛɛ fɛ sɔrɔcogo ɲuman na i n'a fɔ sɔrɔcogo juguman na walasa ka faamuyali jɔnjɔn sɔrɔ a ko la an wulila k'an kunda damadani kan ni k'an ka ɲininkaliw tɛnku moto d'occasion feerelaw la u ye u da don bolifɛn ninnu sɔrɔcogoya la ni k'a ɲɛfɔ an ye. Généralement moto occasion i b'a sɔrɔ mɔgɔ personnalité caman bɛ yen n'u y'u ka moto boli k'a kɔrɔ u bɛna k'a falen moto kura la ça c'est un cas. Il y a des gens aussi minnu u mago bɛ warijɛ la fɛrɛ t'u bolo u mago bɛ ka warijɛ sɔrɔ a la moto kura bɛ sɔrɔ o situation de la. Moto occasion an ka client min na u bɛna feere an ma an n'an danaya mɔgɔw olu bɛna moto feere an ma an b'a san o san cogo de la minnu y'an dɔn n'a ye u bɛna d'a ma alhamdulilayi an bɛ moto san o san cogo de la. Baara bɛɛ n'a gɛlɛya don kuma kɔnɔ u ye ɲɛfɔli k'an ye u ka gɛlɛyaw kan. Gɛlɛya min b'an ka baara nin kɔnɔna na u bɛna moto feere an ma position min na o gɛlɛya tuma ka gɛlɛya kosɛbɛ parce que dɔw bɛ na o bɛ moto singa o tɛri fɛ o b'a sɔrɔ a bɛ moto facture ni vignette bɛɛ d'o ma bon dɔw b'o den fana ka carte d'identité copie fana kɛ k'a bila o bolo o bɛ na o moto feere an ma moto bɛ feere tile 3 tile 4 o bɛ tila ka ɲɔgɔn cɛ ka na bon n y'an ka moto singa karisa ma a nana n ka moto feere bon o y'a sɔrɔ o ye wariko mago ye ka ban donc ani o gɛlɛya b'an kan kosɛbɛ. Kɔlɔlɔ belebeleba b'a sanni na et puis surtout les Jakarta la kelen mɔgɔ caman bɛ yen maliyɛn caman bɛ yen moto pièce ko yɛrɛ t'a intéressé i b'a sɔrɔ min ye san 10 n'a ka moto n'i y'a pièce demande a fɛ facture ni vignette t'a dafalen sɔrɔ il y a des gens qui sont honnêtes i b'a sɔrɔ u b'a f'i ye cogo min na i b'a sɔrɔ a bɛ ten pour d'autres c'est tout à fait le contraire dɔw bɛ dɔw tromper n'u ka moto ye ka n'a pièce feere et puis il arrive même des voleurs u bɛ dɔw moto Jakarta par exemple a seli jukɔrɔ casier dɔ de bɛ yen dɔw b'a pièce bɛɛ bila a jukɔrɔ et si jamais que le voleur arrive à suɲɛ o cogo la beaucoup de vendeurs olu bɛ bɛn a piège la a b'a fɔ k'a ka pièce dɔ tunun na tant a b'a feere ten et puis mototigi min n'a ka moto ye après on a des problèmes avec la police d'où on a exigé la photocopie sur la revente des motos a problème que gɛlɛ fo k'a fɔ tutu. Nin bɛɛ kɔfɛ u ye fɛsɛfɛsɛli k'an ye moto d'occasion fasuguya minnu b'u bolo ka feere ani u sɔngɔko bɛ togoya min na u y'a jira an na k'a fɔ ko da sugu bɛɛ bɛ a la ko a bɛ dépend moto sɔrɔ togoya de la. Moto kɔrɔ prix a bɛ dépend moto sɔrɔ cogo la i bɛ moto sɔrɔ position min na i bɛ se ka dɔɔni d'a kan i yɛrɛ bɛ se ka i garijɛgɛ danyɔrɔ i bɛ se k'o d'a kan k'a feere i bɛ se k'i ka denbaya balo cogo min k'i ka musakaw k'a la. 50 bɛ yen 20 bɛ yen 25 bɛ yen mais a bɛ dépend état la quoi n'o tɛ occasion ɲuman kɔni. An bɛ moto occasion feere 200 ni 200 o bɛɛ bɛ kɛ garijɛgɛ don. A y'a ye k'a fɔ ko nafa b'a la nka kɔlɔlɔ camanba de bɛ moto d'occasion feere la ko maaw ka tilennibaliya ye a sababu jubaju dɔ ye. Ni an bɔra o yɔrɔ ninnu na an ka jamana kɔnɔna la maa caman fana bɛ yen sanni feere ka di minnu ye kosɛbɛ nka soko de b'u bali a la kosɛbɛ o de kama walasa k'u mago ɲɛ yanni u ka dɔ sɔrɔ u yɛrɛ ye u ni dɔw bɛ bɛn a la n'o ye sotigiw ye u bɛ magasinw ta u bolo ka u ka sanni feere baaraw kɛ o kɔnɔ dɔw yɛrɛ bɛ taa agence immobilière fɛ yen
nga nin go ime chugudi do were bulu ko de kumpa de bala ko boya ta kono nga do were fana ya jira ka fo samasmali fon fembe mishikun no fe dan kula no fe ko do nyobe nyobu ta kan bala ni mabe so barala ni kalo saraw be na mi ga ikade adipmala ko be samasmali bo ala mun ba ko ere bela jeli kono Fatimata Sidibe na ka jata lai wuli ka joke angala me gelam ngan manga o prigo ni magasin warga cha comme gidoro na magasin no ge magasin warga cha donc sinon à part ça gela foi ta na sutu je ni war masara jona kono be mangachi no ni dela kan sera ka soro war masara kan ni bon ba manga misen me cha kwa igoro wakati mano ame wakati na bebo wakati kan do ka foko sugute o kadaka ni sugute sotuku kan te sugu ko do sugu be o sugute o sotuku to do sotuku buga dela do ni dela kan sera be ki ko la kan be frère ko wari nga duma bon difficulté batte mais sosara ko de be parce que souvent kalo do la ni marché te sotuku to la me quoi donc o mako buga war de la ni o sara problème batte inu te quoi situation amano quoi donc nous tu c'est la ka famille do la c'est bon parce que il peut baraka presque bara famba be ta sotuku de bolo sawa parce que bara 600 tani folota te clé difficulté mbe o e marché dogalide ni marché be ibe mo ga barake ubiga ibe mo ga barake wa waru be soro ibe bitigi sara difficulté mbe o gela dron be ka foko fewara difficulté be o te sinon problème fo tana nga sotigi te bon effectivement ni mo be war la na be ni ba nyini na ma soro jona ma be ja ana sotigi pour fo tana che so sara ko kone ago magasin prix miye ne kalo sara obno magasin prix na ambulo kama ni magasin ta pour le moment dans che magasin ko la ko magasin kalo les 5 en rebo bi lumina mina bana abe dépense ani chugodi la ni sugu jara amba respecter na ma respecter hol man kan be parce que ni yoro kon be iso bulo koni e ba do ni mo sara koni man kan kon bula amba fo yoro tigu yedro kamu fere kala koro parce que sisa wakati sani kasuma sisa tabarakala ko freni ala ka sudengelen no ya ankelengele bela jelinye na bora o yoro nuna anga mali tabia do yi sanakunyai o ni ala je ma chama bayra ka fo sanakunyai te felan kolonye ma koro ba fo la da do makala je ba fo o nga do ere kele do fana ka sanakunya ta ka ke bulu ko la fenye ani sanakunya do makala je do hakili fale ka bi no seku sira manjara ni ali sanakunya to do be jamana en kono nyema baye ma ali ni do ke krenya na anga kibara ni na aminata danyo krisi na holu ye ni ngali do tengwala anga je ka la me sanakunya koka anga jamana maliba o tuloni yele jamana ye ka sababu ke siyaw cayali ye fana o de y'a to sinanguya ye jɔyɔrɔ ba sɔrɔ sigidaw kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ k'ale kelen do ka kɛlɛw ban ka fara koto ɲɔgɔn ta la o hukumu kɔnɔna na sinanguya nafa tɛ fɔ ka ban nafa bɛ sinanguya la a bɛ kɛlɛw ban sinanguya bɛ kɛlɛw ban du kɔnɔna na cɛ mana dima muso kɔrɔ k'a gɛn k'a tɛ don yan tuguni a sinankukɛ de bɛ n'a fɔ hey e ma muso in furu kana n'a ye koyi ne de y'a furu k'a d'i ma wa i seko t'a la muso in bɛ don so fa kelen ka den gɛn k'a tɛ don du in kɔnɔ to fiyewu a terikɛ wari kelen a sinankun wari kelen a filaɲɔgɔn o de bɛ na den in ladon du kɔnɔna na parce que nin bɛɛ bɛ sinankunya kɔnɔna na sinankunya ye tali kɛ nin bɛɛ ma sinankunya bolofara dɔ ye nimɔgɔniya ye mɔkɛ ni mɔmusoya o y'a dɔ ye o filanya o fana ye sinankunya dɔ ye donc ninnu bɛɛ ye fɛn ye anw fɛ fɛn minnu ni nafa bɛ u la ni jɔda bɛ u la sinankunya bɛ maaw yafa ɲɔgɔn ma ka fara o kan sinankunya nafa dɔ ye min ye k'a bɛ bɛn sinsin sinankunya nafa tɛ se ka fɔ ka ban ni mɔgɔw sera a kɛcogo la sinankunya bɛ se ka ko caman dilan ni bɛnbaliya bɛ du dɔ kɔnɔ a bɛ fɔ mɔgɔw ma k'o ye sinankun ye o bɛ se ka na o bɛna kumaw cɛ o bɛ kuma ban dugu fana ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka kɛ ni furu fana gɛrɛra furu cɛ ni furumuso cɛ sinankunya bɛ se ka o caman ban donc o yɔrɔ la sinankunya nafa tɛ se ka fɔ ka ban hali n'i y'a jateminɛ mɔgɔw bɛ se ka bɛn ko dɔ la n'o ye juru par exemple juru ka juru ta dɔ fɛ ala b'a kɛ dɔw bɛ dɛsɛ
a tɛ se ka a juru sira bɔ a sira fɛ sinankunya kama dɔ in bɛ na a bɛ taa fɔ dɔ in e ne ye sinankun de n'a y'a sɔrɔ ni bɛ k'i janfa de ala ka nin kɛ o bɛ da la parce que danaya mɔgɔ de don mais o tɛ bi ye o et sinankunya fana yɔrɔ bɛ yɔrɔ la a tɛ se ka kɛ yen ni sinankun somɔgɔ bannen de don tulonkɛ tɛ kɛ yen o. Nga bi maaw kɛlen don ka sinankunya kɛ nɛni dɔrɔn de ye. mais bi an bɛ min ye o sinankun ka ɲɔgɔn nɛni ka ɲɔgɔn goyeba circulation ni ɲɔgɔn ye u bɛ ba nɛni fana o tɛ sinankunya ye o i b'a fɔ ni an ka jɔn y'aw ye an ka nin y'aw ye i bɛ se k'o fɔ mais i fa bɛ ta i ba bɛ ta non o tɛ sinankunya ye. An bɛ don min i ko bi sinankunya a kɛcogo a tiɲɛnen bɛ o kɔrɔ ye di maaw kɔni y'a kɛ dɔrɔn ɲɔgɔn fanini ni ɲɔgɔn banini ye olu ɲɛna k'a dan ye o ye sinankunya nafa ka bon ka tɛmɛ o kan sinankunya dilanlikɛlan de don kow nɔgɔyalan de don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min bɛ se ka kɛ sababu ye ka maa fununen funu jigin fɛn min bɛ se ka kɛ sababu ye k'i fiɲɛ f'u ye k'a sɔrɔ a ma kɛ ni kɛlɛ ye sinankunya ye o de ye o nka k'i dafa maa fa n'a ba la tan ye ko sinankunya o ye bi ye. A y'a sɛbɛntiya ko nɛni t'a la ko y'a kɔlɔlɔ dɔ ye ka fara kɛlɛw kan. Nɛni ye sinankunya kɔlɔlɔ dɔ ye kɛ aya yɔrɔ min na maaw bɛ taa ɲɔgɔn fa ni ɲɔgɔn ba nɛni i bɛ nɛni kɛ tan ye ayiwa o yɔrɔ o y'a kɔlɔlɔ dɔ ye kɛ nka an y'o de fɔ k'o bɔ a la sisan ka fɔ o kun t'a la fɔlɔ maaw y'o don a la sisan o tuma minnu bɛ yen nɔ n'olu dala ka fɛgɛn ayiwa u ka dala fɛgɛnya dabila e yɛrɛ b'a ye k'a fɔ hali den o den n'a lamaralen don ka ɲa nɛniw bɛ nɛniw la a tɛ sɔn k'olu kɛ o fana ni ba ni tan fɔ fini kɔrɔ ayiwa maa maralen ka ɲa o ka baara tɛ o ye o. Hakilina jiginna an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko sinankunya b'an ka Mali kɔnɔ kabini lawale nka an bɛ don min na i ko bi a ye jɔyɔrɔba sɔrɔ. O kuma siya mun b'an ka jamana kɔnɔ an ka fɛɛrɛ kɛ an k'an janto sinankunya la a kan ka kɛ cadre mun kɔnɔ an ka to o kɔnɔ an kana bɔ o kɔnɔ kuma n'o tɛ anw ta o bɛ anw ni Kulubalilakaw n'a ɲɔgɔnnaw cɛ kibaruyaw waasa k'a kuncɛ an ma sɛnsɛn an bɛ taa jamana kɔkanna na min ye k'a dɔn Awa Kulubali ale kɔni donna diɲɛ bunakun kan min ye kibaruya teli minnu bɛ yen k'o bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan an ye min sɔrɔl'o kan o fana filɛ aw ye. Bi Mali kɔkana kibaruyaw bɛna boli an dafɛ jamana dɔw kan an bɛ a daminɛ Senegal la Senegalkaw fɛ yen jamajɛ kumalasigi bolodalen min tun kofɔra jamanakuntigi Macky Sall fɛ kabini mɛ kalo tɛmɛnen a ka fanga tako filanan kɔfɛ o baaraw daminɛna kununko janvier kalo tile 14 ni sigika kuma in bɛna maa 100 ni kɔ de dalajɛ politikimaw b'o la i n'a fɔ jamana kɔnɔdenw b'o la togoya min na. Maa welelen caman ye a jira k'a fɔ ko politiki kuma kana kɛ kumaw la fanba ye ko sabula hakili jagabɔ kuma caman bɛ yen da kan ka don minnu na i n'a fɔ Senegal dugu jukɔrɔ nafolow koɲɛ baara ko fo ka taa se bɛn ni lakana sabatili kumaw ma a jirala k'a fɔ ko tile 90 de dilen don u ma yaasa u k'u ka jaabiw lase. Alisa an bɛ to kunnafoniw kɔnɔ Gabonkaw fɛ yen jamana kɔnɔdenw kɔkɔrɔmadon cakɛda 4 taara Nuridine Bonko Valentine wele bɔgɔ jeninen kan u y'a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛma Ali Bonko denkɛ fɔlɔ sen bɛ yurukuyuruku wale caman na ni cakɛda ninnu ni olu ye Mouvement Sauvons la République, ça suivi maintenant, Réseau des organisations pour la bonne gouvernance, Confédération syndicale dynamique unitaire, u ye sɛbɛn in ladon baarakɛdaw la minnu ɲɛsinen bɛ yurukuyuruku kɛlɛli ma, cakɛda minnu ka baara bɛnnen bɛ wariw koɲɛ sɛgɛsɛgɛli ma ani Libreville kiritigɛ bonba la. U k'u sigilen bɛ sisan ka lajɛli kɔni kɛ ninnu bɛ na nin koɲɛ ninnu sɛgɛsɛgɛ ni ka tiɲɛ banke togoya min na ko sabula nin kɛwale sifaya ninnu kɛlɛli ka bɔ Gabon kɔnɔ o de ye olu ka kɛlɛ kun fɔlɔ ye. Sisan an bɛ an kunda Somali kan Somalikaw bɛ wulikajɔ baara la u ka jamana ɲɛtaako la o hukumu de kɔnɔ ɲina u ye fɛɛrɛ kuraw tigɛ u ka kalanko la ko kabini kɛlɛ daminɛna Somali 1991 san wagati ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye da ka don kalan kɛtogoya yɛlɛmali ko la
ko wa lakɔliden minnu sigilen bɛ Banadir olu le kɛla maa fɔlɔw ye minnu garisigɛ donna kalanbolo kura in na. Lakɔli karamɔgɔ dɔ y'a jira k'a fɔ ko ni kalansen kura in faamuyali ka di denmisɛnninw fɛ teliya la ko sabula k'a sinsinnen bɛ u yɛrɛw ka diinɛ u ka danbe an'u ka kanw de kan. K'a kɛra sababu ye u kelen bɛ se ka u ka sɛbɛnfuraw kalan sisan. Lakɔliden dɔ y'a jira k'a fɔ ko ni kalancogo in ka ɲi ni kɔrɔlen ye o min tun bɛ Anglɛkan de la. Somali danbe ni sanfɛ kalan minisiri y'a jira k'a fɔ ko sira tɔ ka jan walasa denmisɛnninw bɛ se ka kalan ɲuman sɔrɔ cogoya min na. Barisa ko karamɔgɔ 6000 n'a bɔɲɔgɔnkɔ de bɛ yen ko nka 100 ni dɔɔni dɔrɔn de bɛ baara in ɲɛ bɛrɛbɛrɛ yɛrɛ dɔn. An bɛna kunnafoni ninnu kuncɛ ni Ghana ye. Maa 34 de bɔnɛna u ni na siraban kasara y'a sababu ye ko bisi 2 de kunkarila ɲɔgɔn na sɔgɔmada joona in na dɔnpoya se mara la kilomɛtiri 200 akara kɔfɛ ko maa 29 fatura sira kan ye maa 5 olu fatura kɛnɛyaso la. Sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ ko maa 10 ninnu ye cɛ 20 muso 11 ani denmisɛnnin 3 ni 1 si tun bɛ taa san 1 dɔrɔn de la. Tabarakala an bɔlen kɔ farafina nansarala ani lamɛriki jamana ka se ɲɛcogo nakaw ka guma an bɛ segin ka na Mali la kokura wasa kana an ka bi kibaruyaw datugu an nisɔndiyalen kibaruya mun lase aw ma an ka fasiri jamajɛkulu bɛɛ lajɛlen wuli ka jɔ kɛ bi wasa aw se ka ni kibaruya sɛnsɛnni ninnu sɔrɔ ni Ala sɔnna sini o ye don dɔ ye Masaramani ka ladiriya kɔnɔna la Ala ka su hɛrɛ d'an ma.